Sali. Ah. Megana. E da fini do afini tele do. E munu tamani. I ko kun jota. Nganya tu ka yela ka ni fini soro i kana. I ba fo ko fa be na. O kuma ne jini complexe sa ade ma odun. Surumani ya. Ah, surumani jamnya i ka warle do na la. O kuma ne be fini mdo na so kono i to yela. E jole ma ki nya wolo na de ya. Ni den me fe ka fieta de. Surumani e ba war soro chogo do a. E ma fo yala folo. I be na baram dam ne bo do i be ni jole ma ko surumani. Ni ere here e jone ka tangana na jen jugu sago den no fe pan. Rebin bela bine mangene ha e ka ne ka yoro la je mine no o sigi na je ta du kena la je po fili me den tembolo po fili me fa be fe le ala ma so nga daga ere kono chien ai so ko klof la ne re nyame so ko na teta mi kuru sabaka o man do na shu ala de ya o ba do na kolo ko jugu yare la men fagada la bi wallahi Allah mogo to la ki jigi tigala koy ne tangera ko do ne mbasidula ka tugu chogoro bayin ko nata kama ka suro seru tumene feto gomina ne tugura chogoro bayin won na fami nata mi kama kuma tayi chogoro bayin refle orom nabi amangene ni ya deli fion fe na sisa ote soro Sali tem ga bayande ne ko sogo kilo sabam ke la tala ne nyete sogo do la kulu sabako atota la mi o be dina sonjugu yare la sange wulu ne me wulu ne ka sogo na ya depuis ne blala mo cheto do ya musote do ya fo ne ter muso mi na no o denga ka post gini fle wulu wale wulu do shiani fena bi jogo la sonjugu ya bi jogo la gerea ngina gerea o ma be kan ngoro bode ya nga sogo talam ne manga sogo ta ka fo bi ne flare be sogo na do be ka do la fe ya na la sonama Allah de kan ngoy gerea ne tena sima sa e munu da nga fini na je ni fini nyana metanda doni ka ke nin talanda ika boy ka jemina e kun fe iya me ika taka kana na de mimi binya shuna ni bodo wallahi teta yala metanda doni so ni mana se bi ko kila baby da yama shuna mta rodola ka kleni ne ya ni wa kleni be kleni me ga warle donala na moro ni la ka joy bonsoir les jeunes ouais ate ageto me ga yoro do de yini quoi ko chokoroba do ko bois gamse bois gamse bois gamse ouais effectivement ni carré me plein avec un carré gelen fait donc carré folo carré flana sabana do dumbe avec ni ngal kay donc wa ira la ok problème tala ache merci beaucoup ok merci to ma jam duma Aboubacar Traoré Traoré bon avoir que me flafle abo mne abo do tela amen merci beaucoup ala kan to nyon wa afoni ne ka jena te ka gele atoy Allah ifa may koy te bato mi nakale to ko di est-ce que ne sika singa ta seru deli to ne kan sigi nyoma ne te ke to ko la taw jometa term so mara mu no fe ma nya foyi no sona ka kuma fe na sona ka sigi ne ma so ne tani gelera koy kan ba chen na te chokoroba yele ka to ko femba bolo cheni ma fuyi kenan e ma do serut mena fe sa ko ne ka kla ka ta nya jo labi a gele ale kan ga sigi nyoma amalo abi nena ne ta maram fi mba nya fuyi obita akama na sona Allah Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka vanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka mama kalobu tebene mentenka alere ye mega ni ngana malo Antle
Antle. Antle. Nsantle. Eh, madame. Ah, para tutu. Eh, madame. Madame, comment est-ce que? Para tutu nana koy. Wallahi. Nesigi. Bois comme ça nous. Ay nesigi fo. Eh, Allah. Para tutu. Mariam. Ye jongana shashi di ma. Eh, Allah. Eh. J'ai sauvé la chambre, oui. Fo nga para tutu yeleme. Ni c'est un magé. Nous on est bien quoi? Ijo. Para tutu. Madame Famara ça. Na fi Ijo kiboria. ngana jidi ma. Akai. Akaya. Oh, jibe mbolo shagi wona. Don ye fene duna jago jimina. Tena ga ko yeleme na. Madam. Bien ah. Tunga manoko. Tunga manoge du yeleme lendu. Madam. An senga doga siraga. Wallahi se ga nyefo. An ga baton. Ay shu wolonvla ani kile wolonvla de ka jiga billahi. Para tutu. Madam kane mne kane fasa. Kane fi. Kane dawlo be perempere. Madam aramade ni ma senga. Ite hera soro. Era ba do ne be taga wati mina. To foy kuntene la. To foy ko ne kunta yela. Jigi a kunte mugo ye. An jigi fena go bo gamze mi. Na ma fo kan aketa ne. Aba fo kan keta. Yelema le fo ngomi. Absinga kodo kun. Ne sogo kun. Ne dingen ne. Ni ame go dingen ni dusukolo de koro. No te ini muso be kele. Madam. Tiena para tutu yela. Bala sara bala wore sara. Ni jugunu mage faso nyama de. Golo gan sigi da sirama. Madam. Nana ni war nana. Ni war mugu yere de nana. Donc ni ya fam. Ni ta bane ne Europe. Ne kera société do nyemoko bari. Nana congérer la. Para tutu. Ntena men. Nana congérer la. Para tutu glom na kon ma yele meta. Ye permis taw. Permis. Ou ye permis takada. Madame ay ne era konia. Fo men falen mobile la. Wa muso in jamali aga fari ba fakale de mo wulu ne era dawal ma bala fin surmando ko yemi ha an village lo tere ta fen bori da on tale fin surman ko wonne ne ma fusira la mai mo era soro la wulu alete Ne ekuene Ama se ki afosa ne era law ika akema be fali Madame ko yela mara atekela moturu wallahi billahi ma ando na dala Madame nimne folo gan bligu yana ga dam Madame no de fiena mo fantana man i fentigila ma kelonte an senga oge nyongo fesa ni te foye tiena ikera horon ya dam ne droni wallahi ne ko abe fe munu keke mala onyo ko misora ya Madame onyo ko chama femme kenno atay ngaw sanwe o isi mo ko titayi wa soro kadu Madame ike peu na la sunama agli bila Madame an ko ge nyongo jena tiya so mara chama no na fidu na fibe ha para tutu ye ni wa flat nema ali toro mekeli kuntene ku ha ala de bi sara kan no te foli ko na fi yele mena ko fela na ya no ha ibaro na fi sosoro ne re kuma sosoro ne ta kuma kare kono yala aw ne re tarantiri muso in fe batoma aw ne re tarafi ngale ko ni makona ni buaga msenga ko nyana bo abe so yin ngade ne ma ongo moni la ne ka soko te ka nyana bo aka soro ka ta kama buaga msenga soro ka ni so indi ne ma ha ne da fana yin la telefon wo ce grammetri fana mena donne renten kalama ni kan ni ne do reteo ta do mena wati ne renten jolmano sogomada ina aka musogoroba jan he o nana ne da kongo awoni buaga msente ne rebia adonsena bosse buaga msere du anyana fime mogola gwe kama ngena taruga dugula furagenna ataruga dugula furagella madame etu wa dugu yoro doro aw momé ngara say mata
ne bɛ fɛrɛ kɛ ka na n'a ye Bamakɔ yan ka se k'a furakɛ madame j'ai sɔgɔmada caman parce que a ɲɛna ma don wa gamsɛn jigiya dɔw ta ka tɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi a kun tɛ ka fɛn kan ye cɛkɔrɔba de don cɛkɔrɔba ko ni denmisɛnnin ko tɛ kelen i y'a faamuya n bɛ taa Nafi ka yɔrɔ ɲini komi n ka logement ni yan man jan a ma so ma yɛrɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ min bila Nafi fɛ madame n bɛna min f'i ɲɛna ne yɛrɛ nana ne jiginna hôtel min na n bɛna logement dɔ ɲini kɛrɛfɛ yan n'Ala sɔnna ma n'o kɛra an tɛna fama Fara tutu yɛlɛmɛna koyi madame Ba allo allo somɔgɔ trop c'est Nafi de don wa awɔ Nafi de don jɔn de don Para tutu de don Para tutu o ye mɔgɔ sugu jumɛn ye tuguni ala Nafi e filila ne ma i ni mun bɛ ɲɔgɔn ka luwanse la Buwa Gamzɛn fɛ yen sa Para a dun kɛra fama ye a kɛra fama ye koyi k'an bila ten komi Mali wari hali tɛ ye walayi mara n bɔra mara min yɛrɛ de ka yɔrɔ la sisan o tuma i nana wa nana walayi n yɛrɛ bɔra mara min de fɛ yen sa ale de ka indication di yan sunguruba surunin ya awɔ kɛ ale dangaden ka sɔrɔ an tɛ filila yɛrɛ ale bɛ ne ka yɔrɔ yira e la ala olu ko fɛnɛ sira ba in tɛ sa walayi i t'a lajɛ i kana bɔ n na ten sa e kɔni ma dɔn n bɛ na o i y'a dɔn dɛ komi n bɛ banki la fɔlɔ réseau de tɛ ka sɔn wa n'i ye retraite kɛ dɔrɔn n tɛmɛtɔ bɛ tɛmɛ i ka yɔrɔ fɛ awɔ o dun bɛ diya ne ye bi awɔ kana bɔ Para a kɛra fama ye dɛ walayi a kɛra fama ye n'Ala sɔnna ma n yɛrɛ ma bɔ n bɛ so kɔnɔ yan n'Ala sɔnna ma n bɛ nale awɔ n y'a mɛn awɔ k'an bɛn o la awɔ à tout à l'heure awɔ bye bye Sali o ma ɲɛ tɛ ne jɔlen na est ce que charge ta ka diya i ka n ka samara jan wa don o don ko kura n ka charge ta ka jan n ka n sigi don i ka charge labɔ ka jan i bɛ taga min don so kɔnɔ kɛ a bɛ ten ɲari-ɲari i ko jɛgɛjigi bɔra jakuma tɔn na donc an ka charge ta ka jan k'a fɔ ko fa tɛ den nin na kɔni a bɛ bala ne la ni n kunkolo ma dafa walayi a sigi yan n ka charge sigi yan fɛ i tilala minɛnko la yɔrɔw jɔsila ka ban yɔrɔ fɔlɔ n'a jɔ ta fɔlɔ yɔrɔ fila n'a jɔ ta na yan o ma ne ko dɔ de kɛ yan i ma foyi kɛ gɛrɛ n'a kɛ kuma i bɛ siran e ɲɛ bɛ mɔgɔ faga muru le la n bolo la don so kɔnɔ i k'i ko sa i k'i jɛ pere-pere k'i labɛn i n'a fɔ n ma deli k'i ye cogo min na n terikɛ dɔ bɛ nana an bɛ taa ci la ne n ko n'i y'i ko t'i labɛn taa taga fɛn ni bɔdi nin bɔ i k'i labɛn ka ɲa n bɛ se ka bɔ ni nin ye o ka tugu jɔngɔ ta i fatɔlama ni yan i k'a lajɛ ta mɔgɔ sugudɔnbali k'i ka taa fini don o kuma fini bɛ kɛra sokɔnɔ parena de ya ne tɔrɔ nin ye den modèle min ye yɛrɛ a bɛ komi juru le tun bɛ don n'a nun na ye wa a ka sari dama saba wa kɔni bara bɛ ne la i k'i ka taa fini don k'e bɛ se ka bɔ ni taga fɛn ni bɔdi ye jugu sago kɔrɔ nin n'a mɛn si ta tiɲɛni nin y'i kunna i bɛ nin fɔ ni sini bɛɛ bon grand maître cɛ firi don cɛ yɛrɛ b'a kalama yɛrɛ tɛ ninnu ma nɔgɔ cɛ i bɛna taamasi yan n'o tɛ cɛ yɛrɛ bɛ zone kɔnɔ la dɔ ou bien baasi tɛ quoi non zéro wala kɔni ma mɛn k'an kɔnɔ non wala ma mɛn ok d'accord bigini ka nin sɔn kura ko nin jɛsɛrɛ mariki ma nɔgɔn koyi donc ka sɔn dɔɔni lamɛn fɔlɔ jugu sago nin yɛrɛ tun bɛ kɛnɛma yan a ta lamɛn an tile Para tutu Nafi a kɛra fuma ye Nafi a bɛ kɛ tan tɔ ala ka n'an turu ɲɔgɔn na koyi walayi cɛw ɲɛnafin kun bɛ ne la est ce que e ta bɛ ne ta bɔ e ta bɛ e ta bɔ cogo di e t'a la i y'a fɔ ne ɲɛna yan Nafi n bɛna min f'i ye tunga ma nɔgɔn wala i sigi Sali bɔ ka da chaise jan viens i ko bolo de jani b'a kan na Para tutu a ji yɛrɛ b'i bolo ka ban walayi bari a kɛra patron ye sa jago ji yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di ne tɛmɛ ka gɛrɛ ne yan Para taa ɲumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen nka i yɛrɛ dun kɔni baasi tɛ walayi baasi foyi tɛ a kɛra fama ye sa o kɛra koyi tagama ja la walayi k'i ni sunguruba surunin de ye ɲɔgɔn ye kɛ walayi ni mara min ye ɲɔgɔn ye halisa ni mara min ka bɛnbaliya min sen na mara min kɔni tɛ i hakili t'a la yanni i ka taga Buwa Gamisɛn m'a fɔ ko ni ne ma na k'aw tɛ don so kɔnɔ awɔ e taga ni an na ni Buwa Gamisɛn fɛ yen Buwa Gamisɛn ko ni e fɛnɛ ma na ko so tɛ d'anw ma ale t'a dun ye mun ye jugu sagoya kɛ e tɛ cɛkɔrɔba ta tiɲɛlen o la de est ce que olu yɛrɛ bɛ ne sa sen na olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a ɲɛ bɔ n tɛ ne fɛ ne ma n ba la a bɛ to yɛrɛ Nafi Para tutu donna den la koyi
iPhone madame ngoni nte foye na an ka tourner kun baba bolo Alisa avec ka togo di ko be yala maboy wallahi fenu nana ko ok ne matériel ya ngache nya fi to gumna yakli bala nya fam ko kelen doron ko na la sona et puis folo itara compagnie na donc bu afo kan quoi ok nya fam c'est mo no dire mo jugu don ko korosi sango donc yala mabe do kula voilà nya fam met ya fam nya fam mais nyemi ndi ma yadi madame makon non nya dama sari ki jongana ki yo iko tonongo bola wo ko tena mo ko fo wa alaje iko kuna to ubabi fo wa ubabi fo akante sa do so ko na nga fenta fauteuil du magaja ikalaje iko boja ni me shebo baradala para to mena sisa ya mena chila kana nyame para sali naya ibe ni fogani malo ide kika ta chefo ibe ki nyongiri na fako jolle bi woro flachela muna bila ni soko ya fol te kala ande ni tolo na ka ne ka marché chien ni ene ka war ko dabla wallahi mi daki kante na fo shede ni enya mutache baka to folie nterike nana ka bo jamana jana o be kana fo ki ka to fo ibe ki shulu na fako jigi baka to billahi ni nga war ko chena bi fada la tache baka to baka ma bo halla ki le ko ron ki ka tache ko ti moro bona ki jo viens pas de oui allô ouais effectivement c'est monsieur Chissé hôtel mo wore do ouais shuro ne shirain ouais ne une semaine d'état ouais à bout de toi-même para ouais quoi ni mamene non na fi mamene ko denu kuntani kan ta fenta ka ja avec munu soko no here demso mo atena mine atena boka kuma mfe wallahi bashite kon wallahi bashite yera maro yenjala de yenjara na fi an samadu isama be sirala okay non kana duty la yare nya dama chef ya dama ouais okay ajane pochi banona ok nya fam donc ngache alagi la kana idai suno ko ko mage men nga sharp san be fen di mo ma et puis na ka de se ka donna sagi kana di mo shima kabla parce que ni donu dara kan abe déranger donne quoi donc kana ko li valeur voilà ya fa moi ngache mais ye jeune ya ko lu contrôler gagner abe kan faut ba te nya fam nya fam pas d'accord et puis kana fa kibina ni war mu yere ni war diri ma doron a verser un compte là ok nya fam il a agent de poche problème faut ta la akadi to go to amage voilà donc ambakati ala ka seni amina ya rabi bon petit na la sona non ko be de ok e be na foli fo maram abame Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka vanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka mama kalobu tebene mentenka alere ye mega ni ngana malo Kong interni Mariam abina fo at bora de koy Mariam gani yala ko ate sigi koy kuma be abi yala la te do bo yala bala ndiana mo oni ke sanfeni dagawli interni kan bebe doni e frane ko amena amame nani ga daw ko mo tega ko ngi ba sore bolna ete sigi o yebe yala la ngun tara do blas la kenema isigi folo nafi no aga bitigi be fan me fe ani bitigi man jaya na aw ni bola andro kare forola ya bitigi bo orola problem tala ma isa me kinneksi ni ive do ta aja ngata sa ay no akam aw yere beta sa ani yere déranger la ite fili ko ni ay no te fili aw mena chance aw jo nga shakin blair ya ni kana Mune bila terni ni misaka nyafo wa ibi di la ni tanto nege ne ko ndama ni ne bi tanto ibaro ko do benika I fari bere faka le ne do I ka machine no fongolu be koro yani ga formation tene fari bulula chene ifina mene ko ne semaine kile ne be ko kuruko gabagurun ni la but mabama no me zana do fo aramadi ni bolo koro jege bla isengoro jege na fla be clarila ita be kala monedi de tepine ni chokoroba ko indamine mi tumbe bolo e o bla na fo wulu
Madame ni kuma kan ta sa. Ni ne yɛrɛ e kɛ cogo ye kabiri e donna ni cɛkɔrɔba kɔnɔ Batuma ale kun t'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ ne dɔn bilen ka sɔrɔ ne de kɛra sababu ye k'e ni cɛkɔrɔba ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Kanu bɛɛ don ne kulo la sa. Ayi b'o f'i ɲɛna de. E t'a dɔn ne nana Batuma hali e kun tɛ se ne fɛ yan e ne ka ne to i n'a fɔ ko bo bɛ ne na o waati ne bɛnna kari kɔnɔnaw na f'i bɛ ɲugun ne na. Mais bi ese na kanu dɔw don kulo la ne kɔni ye sunguruba ye an ka don dɔ su ka di don dɔ su man di mais n bilama kɔni ka wusa ni e. Madame cɛkɔrɔba ni ka bana kɛli ni n y'a deli fɛn o fɛn na a b'a fɔ k'a bɛ furakɛli la o de don dɛ a tɛ ka se ka dɔrɔmɛ kelen mago ɲɛ ne yɛrɛ dun bɛ yɔrɔ min na bi ne laban yɛrɛ kɛra yeko 2 ye kaban i kɔni kɛra o ye kaban ne nana e fɛ semaine o semaine kunkolo kun bɛ dilan mɛ o fuguba ni fɛn ko su bɛɛ wuli ne ye seeru bila Madame cɛkɔrɔba in kama nata mais a laye bi cɛkɔrɔba man kɛnɛ n'i y'a deli wari min na o tɛ sɔrɔ kuma duman yɛrɛ tɛ fɔ n ye seeru tun bɛ ne fɛ wagati dɔ i b'a fɔ ko ayi ne yɛrɛ nimisalenba de bi n filɛ yɔrɔ min na n t'a dɔn n bɛna segin ka taa kama tuguni na ko seeru an ka segin ɲɔgɔn ma ka taa jɔn kama maloya b'i na Esali tɛ wa ne ni fago wallahi ni ba bɛ nimisa di la ne ma yan furanan ta ka bɔ yan i ka bila yen fɛ i ka tɛmɛ ka na yan ne ko Sali e bɛ kɛ mun den modèle ye ne ye kuma min fɔ ɲɛna so kɔnɔ a don ne a bɔla yan wa ni n ka marché tiɲɛna min sigini kun yan a nana n ka marché de kan ni n ka marché tiɲɛna billahi n b'i faga d'ale la ne ko e tɛ se ka démarche kɛ yan e tɛ se ka démarche kɛ jigi yan fɛ tan n'a nana a sigi n tɛ yan wa i b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka taa samara ta de n lajɛ ka yan dɛ i b'a kɛ tan ni nana n lajɛ i b'a kɛ tan i bɛ samara ta a kɛ n ka lajɛ a kɛ k'e ka jigin duguma ka démarche kɛ yen fɛ ka taa n'i taara i b'i kɔsi yan fɛ k'i bobara yɛrɛ yɛrɛ ala nin bɛ ne faga koyi ne ye min kɛ sa e ma yan na yan n taamatɔ sen lajɛ i ɲɛ bɛ n sen na n senkɔrɔla lajɛ n'a nana sigi i b'a kɛ tan i bɛ taga tan n lajɛ dɛ hali pa tɛ gɛlɛya n'i nana samara ta i b'i yɛrɛ kɛ samara tabaga ye i b'i birin k'a kɛ tan i b'i birin k'a kɛ tan i y'a mɛn wa n lajɛ n'i y'a kɛ ten i bɛ démarche kɛ i bɛ to k'a lajɛ tan ka taga tan ka n'i ka samara bilatɔ tuguni i b'a kɛ tan i bɛ samaraw fara fara ɲɔgɔn kan tan a kɛ n ka lajɛ n'i ma nin kɛ ka siɲɛ na n b'i faga d'ale la. Oui, bonsoir. Ça va? Sali. Comment allez-vous? Ayi kana na don so kɔnɔ. Ouais, Dieu merci. Teriya. Seeru kama kɛ sisan ne ka taa kama n ka segin ɲɔgɔn ma. Batuma ni e fɛnɛ ta si tɛ Seeru kɔ Seeru fɛnɛ b'a sigi e kɔnɔ ko e kelen de ye muso ye. Wala n jigilatigɛ kuma fɔ ne sa. Ayi Sadikɛ ne yɛrɛ de diminenba de don e kɔrɔ hali n'i y'a ye ne bɛ nin so in sɔrɔ bi k'an da kɔnɔ ka si ala ni ne yɛrɛ ko ta n'i ye ni kɛlɛ fari de sinon diɲɛ don o don a bɛ taa appartement la a bɛ taa siyɛn mun na hali miiri tɛ jigin a la ko ne bɛ yan nɔ don dɔ i ka ja don dɔ i ka suruku ye hadamaden f'i ko de bila i kun na. Madame solution wɛrɛ kɔni bɛ ne bolo mais n'i ye ne kɛtɔ ko k'i ye kɔni o n'a condition de bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que cɛkɔrɔba ne t'a bɔlen kɔfɛ a la ne tɛ relation foyi Seeru deli ne na ka kɛ segin ɲɔgɔn ma o. Seeru t'a to yen relation wɛrɛ de bɛ ne bolo mais ne se k'o k'i ye fɔlɔ f'i ka lawuru dɔ ta ne e dun ka lawuru tɛ sira sɔrɔ. O ye jɔn ye? E kɔni ɲɛ mɛ 2000 kɔni na ne bolo. Ne kɔni ɲɛ mɛ nin na i bolo jɔn d'i ma? N y'a f'i ɲɛna fɛnɛ n ko n taara dɔ bila sirada kɔni na. Awɔ. Para tutu de nalen don ani nafolo mugu de nana. Ani kamalenin min tun bɛ ɲɔgɔn kan. Gulɔminaba in dɛ. Fa bɛ gulɔ min ta. A yɛlɛmɛna pepewu a ka vie bɛɛ changera. A ye 2000 de di ne ma sisan ko ne k'o don don min na fɔlɔ k'a bɛ taa Nafi fɛ yen ka na. O de don dɛ. N terinin an bɛn'o ko kɛ cogo di? Ka mun ko kɛ cogo di? Ne ko k'e ka taa Seeru deli ne sa e bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ. Seeru ko to yen sa n ko mɔcɛ wɛrɛ de sɔrɔla. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? I para tutu ka ko kɛ n b'o ɲɛnabɔ k'o d'i ma. Maramu dun bɛ diya ne Business gawani ne atentata. Nafi. Bara, i ye yɔrɔ yan. Non, il fait chaud hein. I funteni m'anw fɛ yan dɛ. C'est très chaud. Kurantigɛ nin yɛrɛ. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye. Bara tutu e fɛnɛ filili yɛrɛ ma kojuguya dɛ. Karo kelen taga ne o ko funteni dɛ ŋanamu. Non, il fait très chaud. I taala k'an to cogo min na me ten koyi. Ma changer fɔlɔ koyi. Nafi. Hein? Bon, est-ce que je vais partir. E kuma fɔ k'e ye ne sama de. Réseau de ma son fɔlɔ. Ni kɔfɛ n bɛ na o.
nana yɔrɔ dɔn an dun y'a bila cogo min na n ma changer tɛ koyi i ma ɲininkali kɛ maram na kana dimi sa ko ne bɛna surprise baden de k'i ye ni réseau sɔnna dɔrɔn n bɛ ka taa hôtel la comme hôtel n nana n jiginna hôtel de la komi sera tun bɛ bɔla yan don min na so tun t'an bolo n bɛna terrain dɔw ɲini k'olu jɔ comme quoi parce que n bɛna muso furu fɛnɛ la e yɛrɛ kɔni b'a dɔn si kɔrɔ n b'a dɔn manamana ko n'olu dabila pewu gulɔmi ni fɛnw bila la e kan'o fɔ sa an kɔni an b'an ta la koyi ala de b'an bɔ waati don an ta nin na yan a bɛ kɛ cogo di Nafi donc on fait comme ça awɔ an b'a kɛ ten para ok à tout à l'heure bye bye ni de kamana gana wagati o wagati ni ne y'a f'i ye e bɛ solution sɔrɔ la e teriya diyalen ye koyi teriya diya ye ne ne tun filila n yɛrɛ ma mɛ mara ma filɛ yɔrɔ min na bi e bɛ ka nin 2000 min sɔrɔ bi ne nin di ne ma bi nin bɛ kɛ miliyɔn de ne bolo walahi a bɛ taa cɛkɔrɔba ni ɲa da ne kan koyi terimuso dɔw yɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ hɛrɛ ɲɛsin olu ma olu bɛ bɔnɛ de ta k'i sɛgɛrɛ toujours ne bɛ hɛrɛ lase i ma mais ne ye hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn i bɛ jahanama de jigin ne kan anw mɔgɔ saba tun bɛ si sokuru kelen kɔnɔ dilan kelen kan ale bɛ gulɔ min na ne ni sunguruba surunin an b'an ka sungurubaya la f'ale yɛrɛ bɛ paw gérer ka d'aw ma ale kɛla ka bɔ gulɔ min na pewu ka taa wari ɲini na ne fa ala k'an ta dusu ɲɔgɔnna don i kɔnɔ a bɛ ɲɛ o Sali ni ne ka wari tala kan to cɛw ka bɛ taa bangi la ko réseau ma sɔn ni ne ka wari tala kan ne to bilahi i bamuso kɔni a bɛ n'a sɔrɔ i su bɛ yan ni min fa k'i su don manaforokoni kɔnɔ k'a fɔ ma ko ne tɛ n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na cɛkɔrɔba nin ka ko kɛra cogo min n'i ye para tutu ka ko kɛ ten tɔ bilahi n b'i mangoya para tutu a b'i bila wallahi ne t'a kɛ ten cɛkɔrɔba nin ta komi i yɛrɛ dɔn ko banna sa an ka taa butigi la an ka nin fali ka 1000 d'i ma ala ye mɔgɔw da mun kɛ kelen maram ne tɛ sara sɔrɔ ko para tutu fɛnɛ ka affaire kila k'i fali i k'i bila fini wɛrɛ la i ka na n k'o ɲɛnabɔ nsanula nakawuli kan mɛmɛ somɔgɔ dun nse dɔɔni sigara bɛ sigi naka ji dɔ di ma i ye ji min a baasi tɛ kɔni baasi foyi tɛ na tɔɔrɔ s'u la tɔɔrɔ se a dun kɛra fama ye kɔni an denmuso dun a bɛ baasi foyi t'a la a kɔrɔ a tɛ sɛgɛ la dɛ ka ne sɛgɛ n'i ye nin ye bi i bɛ fili a ma bɔra ka da n to sunɔgɔ la ye n'i y'a ye bi kana to ka dali ja don a la dɛ wari de don k'a jɛ a ye mɛnɛmɛnɛ ni bɛ ne bi a ye baara kɔni tɛ fɛ kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ a banna dugu mana jɛ dɔrɔn a bɛ kana ci kɛ k'a to yen i b'a bila cimisɛnninw na foyi tɛ yen o an bɛ daraka dun dɔrɔn ne bɛ bɔ a b'i da fo fitiri foyi de t'an fɛ yen a banna walayi para tutu kɔni muso kɔni ka d'ale mais n'i bila fini piripara dɔw la ka na finiw b'i bolo i tun bɛ kɔbɔ ni ɲɛbɔ ni mun don ka taa buwa gamisɛn ka sɔrɔtu la kɛ olu ma kɔrɔ fɔlɔ ne ni cɛkɔrɔba in ka ko la n tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ni kuma ka ɲi kana nin dɔw don ne kulo la ala kama a kɔni ko filɛ dɛ e bɛ ka fɔ ko para tutu ye komi ale bɔra aventure la i t'ale ka numéro di yan i ja sigi a ma mali numéro ta fɔlɔ n'a ye mali pisi ta a ma se numéro ko ma yɛrɛ para tutu bɛ ne yan de n dalen don i la ni ne ko min o de bɛ kɛ n dalen don i la ni ala sɔnna a ma ni nin kelen daminɛna zen na i k'i kɔfilɛ dɛ n yɛrɛ dɔn yɛrɛ de i kɔfilɛ ne na hali ni m'i yɛrɛ dɔn i kɔfilɛ ne kɔni na an ka taa butigi la an ka taa nin fani ka 1000 ne fana bɛ k'i da sago fɔ ne ma bi dɛ bi de sera o a an ka minɛ kɛ an ka taa ɲɛma ni ala 1000 di yan an ka taa min sɔrɔ da la don bɛ na dugujɛ kan cɛkɔrɔba ni fɛrɛla ma de wai fo ka bɔra ni bɛɛ ma a fi tɛ sungurubaya kɛ o de man di la ni nin ye ni yɔrɔ min ka di e bɛ taa ye n'o goyara bɛ kɛ ye ko 2 ye i tɛ kɛ sunguruba kun kelen siɲɛ kelen ye a taa n ka 1000 d'a ma ne yɛrɛ de se ko na juguya la sinon nin ye min da ne kan ne yɛrɛ de b'a dɔn mais bi bolo ka sara dɔgɔnin e denmisɛnnin ye bɛɛ jɛ ye o walayi e den wolomuso ye ne ye den wolomuso ye n'an ka ma kɛ cogo la nsanula papa e nana joona bi dɛ an ni baara nafi n kɔnɔ n bɛ nin bila ka na n terini a ko bɛ cogo di nin ye jɔn ye ne cɛ de don
Ah, Nafi. Chere. Ere beka kabola choko. Foi wallahi. Ika ko kun kamana gal. Komi temdo. Iku ibe ya na yoro la jeri. Mena taka. Deni kelen dro sali kelen dro le be so kono yi. Wallahi nyana fi balaw. E nga folu fai. Ko tle fla na meta boy. Na la sona na yiye. Meno kuma na to. Meta boy la ko de challenge do ma. Folu fa nga che. Aba me. Allah. Donte wole dona koyi. Ne terimuso maram de be ki da sako fo ne ma bi. Allah famai. Wa filan ma bulu kabna wakilin ne mola. Odume jane sa. Nye mala na ka ko ba kuma Allah hine ba dusula. Na ni wakilin ya meta tulu ni safne do sa. Angata. Ibna ta wakilin na. Ne ma de ba di choma. Fengi buka na nege do. Mama mi dongo bana di. Ne de taro mina mi reke jin ko na bli. Angata ne do ki mama fali ngadi mama di ma. Sudanyare de Bamako ekoi. Allahu akbar. Ko wulu bebe bodun, mais min ba tada nunka, o tare ka jugu. An tare be fo, kan ye sunguruba donata. Dogomanu konema, ki yere ke manyuma ko mogo e kare kono, abe kashi. Ko ale sinamuso tigi yere, ndemuso bena na de bla yorote na en ala chani dubaden. Ebe du kono dugara be kerefe. Ni kote ko jele koy ka fako ni masote ka lida chedo bolo yango na be baranela jo jona ka tanga sira fa dem so kon be fali baya barala ne bolo oa obe ka sungurba ni o tabe juga ni beta ya mo bla maki be kono ya Batma ya klat kesa ne ro fi ami geni kuina Mara mistega akilla tige tugudi surtout kolan mi yere finilani wallahi na yemi bi la ta takanda ninyana nin kan ga yela nyata la ki munu ta o nyata la ni me mo yere forme nu be bla kenema jila jan ko ina ko mara danena ne re ya fi kamele ngombe to tanto dugu kono ne re ma fe ngo bwa gamsan ko be nyana bwa emi kle ko la wani bi kle ken ito nyogon chela afo ne fere do fi nyana nyame ne ko ni mina ngaka rabane dai iye mi ken na bwa gamsan ko la batma ni o nyogon ken na bolo mi yeshido mona o bolo kile ma bo ala terni kan kana joro la yere ati saka ke ble nafi ta kon ibe ka giringiri kan wolo choko dita ibe premera ni to ko muna iga juru le be na ba so mo ko de ya nafi okma alibi ko kele mbambali o masebani ma nere bolongi mane don saw okma e kungolo photo be war sanfe ya ta donne maram donge mo me okma na nebe filema ali kaburu kono nebe filema ngole kun fanya san persen ne do parata dunana re oni parata dunana ko ne kampa o be ne afya ngono to kalama parata tu bola ne fe wala wa bina ni yara dinema nga nafi fitri wale muna sise fitri wale fitri fataradi business gawani ne atentata baro mo be ka soro ira para tu ngana wole kan dogoya de bi dogoya tigila wa o tigi sala o balola o tigi kungodi bo kono na njugule ne to kono na njugule ne de ka soro ira para tu na arma don ngani atikini o yi kungo ke maram soro ira ma soro ira o ka problem ni merci ngole kun fo yana metakala de abana ibisekata na sugu don ba ne ko mariam nini tete seka balo de ya ne be balu batma be tukuni ko chele mun ubi abika feno de dima maramu yere bonya sa ala kami kani dace ni mo na wolo ni na jole me nyini ngasa sabali sa iklo ma jona kuma tene ni chere kuma tene ni che iye yoro don balia kam fone ma dongo chokoro bani ngala chela sa ima de mo na no ni te saki dala chela batma ma so te sa muso me saki dala chela te sa ne ni tekele sa ba batma ma kuma ala kama nyene ni jole na ngapuma la ken nyene nyame sabat manyame kana na idadu adala kanete nyame
neni nga mɔgɔ la ay na fina bana ta de ay na fe ko ta wala mara be mɔgɔ fa e bɛ se ka dɔ fɔ ne ma ki yɛrɛ man jota la sa na fe ka ta sa ne ta bana ta yɛrɛ yɛrɛ dɔn baliw no belebele la ko orobo sisa accident ko koni circulation na sisa na mama nugo karu de be accident na sira fe tiento fambe fe ana chauffeur saya ina tay manugo ko ebe mo ko fa billahi taala maramu alla kama son jambe nga kana na do faraka ebi sugu na be ka dumuni de ma ay sabat ma arama le sa yenga ko be tie bonala anga na kele sane jutala yo ye mana ni nafi de kiri femti yele fere ibe sugu ala mana ma na ale ne kama o etie sa me ngone na kme nyogo arama de fete klegene koy donge na fe arama de ande be na ko ne fe arama de ande gitala ame nyogo ka nyogo to ke sugu ala so de ni taro ke be balula ere nyame batma ni na be nyogo yeke ala kama ne be no kana na nyame sabatoma para tutu yere mena chogomi bien joni plan yoro ina ya o son jale ni bina do faro ko nafi anta ta nafi te finya sama abe de bolo tene bolo ta wole na te kana ngata iko ni jira jadoro para tutu ko inganya na bo iga mo ko de tat sorowa rezote na gaita tanti tukuni ale bat mo kile no ata ni asoro mi weli yakli lat ke sanire ma fenga binyana boa le kon jigi dale no igane oh dani na doro ata na nyana bora doro ni bi weli dangata ya fama saya me fondala sa nafi Musan kile. Ala jaga yoro la. Madi Madeleine. Maria. Tekan Mari Madeleine côté na mi laga bi bolo. Wala limbate vire. Itaro eni la moluya. To di tan. Depuis ni ere juma anjone no karini kunaka ekon. Che Maria. Réseau de communication ça, suna enne de rendez-vous tan nyoya. Réseau ka mumbe anga arene fula. Mais ne matanga ware récupérer bangila maga to di. Ou ebe fene mo ko saria. Parata to de yere de ne la molla ne ke commentaire ken tel muso ke commenter. O ka blaka siru yere la sanga taka joke kono. Mais ere ba donner mo mi. Ni ne kuma wolo wallahi bilane bi kumrota. Wani ko ina isiki galaje ite molo akisegelen sorala. Ekoti. Wallahi. Nugo. Ne kon dale no ila. Wa gamse nga dugu go gera to di. Nte nyalo nga dugu ko la de. E mara se ma fo sorala. Fana ya muso nyeninga. Amso wa. Amso ke. Wa gamse ya muso tari. Muso korba jangara mu mi kumbe bo gamse nga sokono. Muso korba jay fam bet me nyoko. Awo kolo mam seni. Luan se sara digira la ne la ni furu siri bo gamse ma. Dumbu yara koni. O te jawa. Ne re duna ne kuma don. I furma siri foi ma ke shebe sa dongo do soko be sa dongo do. Wa sapele no. Wallahi bile wa fuko bugotigi ni santan duru do. Anyini ngage. Kore ma biyo ka moni fendare. Ka biyo ka monna. Maklan jola kuma ben jalagi ma. Msokoro wa koni. Me mu foe. Anyini nga bo gamze nga situation. Ngata nyoko fedoro. Ta sigile ya. Ngata. Muso. Ne ba. Abra kumere fe go. Ne de do. Okay. Kodi. Ki chebo, ye chebe mi. Ebe ni nyinga nche yoro la muna. E baro na dana e ma ebe tuli so ngona ite ndado idala yere. Bi ko ni ya. Nyega inta ali oljaveri nta kala bi. Agana jere. Ai dogen na. Dunguru nyega kaso ishi so na mai. Emaro ne bara ni be mina nogoi. Fi nogo blalen no. Ni tibe ba. Ngame, chala sigirero. Abiba. Emaro muso segane no sa, Ni me ba? Mina nogo sigile. Fi nogo laje.
Santle. Santle. Somo, daga bana. Somo du, ha? Bitai fini goya. Bitai fini goy. Awo. Mina na ko be yere gelen no. Wallahi, na ga jidi ma folo. Ki tunuta. Enyana fini se abi goy. Aya. Awe sige, mina jidi masa. Nderni daga bana jifle. Akara fama esa. Ki boya ta ki nuguta. Ha? Abige to godi. Ere yo kuma kura de be da. Ifana sa. Ne ga gino jume ne be ko dogolen do ila. Iba nyefo. Nyora jume bola. Ndaga wuli mun bone bine bi kan bi. Etene ka bana ko kalama. Mba kalama ke. Also bana ma ba. Absara doni. Warni mun kumbe mbulu. A betra bana ko na. Mesisa kusara koni. Absara. Alhamdulillah. Iga muso indu. Naga muso jo. Dogomani ke. Nini dogomani che kabina mbura ton sigiyoro minna. O kuma jana fo sisa o de beni dogomani che. Chena ina famana. Dogomani bilama. Ni ye dogomani ye bi. Dogomani ta keleno halaki den bi. Telimange miri ni hamini kamana gambe dogomani kan bi. Ere bilama shugo san dogomani nyena mai. Afa safurulai. Mu bona bina dogomani kan dogomani duka da che o ma a che ba fe akada che na ku fe o fe a che bo nyini ku dama ndaga ulo tala kui ite femi kalama dogomani kula ita to anya fiana wo dogomani to me furu were dilla dogomani to me furu were dilla yore to kalama dogomani boro furu dilla dogomani fle chemi ku Cheni tari nendo dogomani koro. Ka dogomani furu sa. Muyo dogomani blaula sa. Wa dogomani boro furu mina. Demso kwale net me dogomani bolo furu ina. Dogomani o demso nyere. Demso yin furu la. Furu sara. Dogomani nga kwenye hami den kui. Ha? Dogomani yere bo furu mina bi. Dogomani yere ma den soro furu ina. Dogomani ta kera barai. Dogomani ku hami kumbe. Sabula ni muso ma den soro. Ima garanti. Weche. Alaga hakilina nyuma da bema. Amina arabi. Ne kon bi min fam musula ka nyana. Anga do fara anga sabalika. Ame fam fela furu yoro la. Nata ango bla. Nama nata bla. Abika anga nyekumuka. Foi man se dogomani man nata ko. Ndawol ne tun nana buila. Ne bita folo. Asera. Awa asera. Ni jara yere de. Nagi blasira. Ikamu fo. Kome demsa nu fo. Nse. Ni muson tai fana ya dai. Aba deta e bere dima. Ni here ala manyininga. Esali. O man tala yoro jumɛn la bi n yɛrɛ ɲɛ tɛ n senna samara la o. Sali. Ala de ka ɲi koyi. Mɛlɛkɛni bɛ ka fiɲɛ ta dɛ k'a y'a joli mɛ k'i wele o tuma i tulo tɛ n na. N bɛ ka na. O tuma mun de bɛ nin bolo wo kɔnɔ Sali. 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 O tuma ne bɛ k'e wele e tulo tɛ ne la. E bɛ mun na ye. Ka ɲɛgɛn ko sera k'e ka contre poussière don i nun na. Jɔn de bɛ k'o la kɔnɔ. Mɛ k'i ɲininka jɔn de bɛ k'o la kɔnɔ. E ni jɔn de bɛ k'o la kɔnɔ k'e bɛ contre poussière don i nun na. N'i ma nin bɔ i nun na sisan n bɛ don i kɔnɔ. A bɔ sisan i ka ɲɛgɛn ko ka jɛ. O puis depuis la n bɛ k'i wele i tɛ ka n laminɛ mun bɛ yen.
bana de b'i la ɔ i da tugun k'u na ou bien kɔngɔ de b'i la han e ma tila hali sa ɔ depuis e bɔra e bɛ mun baara la han ne bɛ ka ɲɛgɛn de ko e depuis dugu jɛra ɲɛgɛn ko heure jumɛn de bɛ yen heure lajɛ heure jumɛn de bɛ yen sali i bɛ ka fiɲɛ ta dɛ i tɛ sabari ba nte fila fiɲɛnɛ yani n ka taa n bɛ taa n ka mɛsi minɛ pɛrizini na ka na i tulo bɛ n na n lamɛn ka ɲɛ ni mɔgɔ min fɔla n kɔ k'a tigi ka makɔnɔ ko n bɛ na sisan i ka ɲɛgɛn ko n kana sɔrɔ n ka yɔrɔ bɛɛ furanna ka josi i tulo bɛ n na kɛ n ka dumuni ka mɔ dɛ n y'a f'i ye n ko n bɛ zamɛ de fɛ bi don i ma kolokojuguya kɛ ka n ka sogo bɛɛ ta ni n nana sɔrɔ jɛgɛ den kelen n ka ba jɛgɛ jɛ n b'i nugu da n tɛgɛ kɔnɔ dongora dunata dongora i b'a dɔn ne ma fiɲɛ ta fɛn ma maɲi nin ma ka ne filɛ min ye ne t'o ye koyi n bɛ k'i bonya ko n ba nana n d'i ma de mais n bɛna na n yɛrɛ yir'e la walayi baarakɛdenya tɛ se ka mɔgɔ fili i yɛrɛ ma i tɛ n sara foyi foyi mais ni ka sa baarali bolo halisa maɲumako sugu bɛɛ an bɛɛ kɛra patɔrɔn ye bi wa nin y'a baara bannen ye na n bɛ taa n ko sisan n bɛ bɔ ou bien n bɛ n da ka na n si o la. e taara nin den ta ye molobaliya ye ka taa n ka mɛsi d'i ma o k'i ka mɛsi ko k'a pɛn i ko mɛsi jɛla halisa ni n yɛrɛ ma mɛsi in pɛn n bɛ se k'a dɔn wa ala ne sara bi mais maram terimuso ye nin na ka jagoya appel kɛ fɔlɔ allo dɔgɔnin c'est pas possible. Ah, mais ma fille n'est pas pareille. Tu vas passer à quoi? Potivar, Imaya. Ne kangara dɔgɔnin k'a da ni bɔra kana bɔ n ka da kɔrɔ sa. Ne bɛ se ka bɔ t'o de ka bɔ. Han? Cɛ. Ne ye furu de pour que ka se ka ne ka da kɔlɔsi mais n'a fɔra ne bɛ bɔ e bɛ bɔ an b'a kɛ cogo di n'a fɔra sɔnja dɔ bɛ mɔgɔ kan i bɛ tila ka na sɔnja wɛrɛ bila mɔgɔ kan tuguni mais e tɛ bila ne de don n'ala sɔnna ma an ma bɔ ɲɔgɔn na bi n ko ka se ka ɲɛnabɔ banna peut-être appel yɛrɛ tɛ ka passer yɛrɛ fɔlɔ kɔ i n'a fɔra i bɛ bɔ dɔrɔn muso bɛ bɔ o mun kɔmɔdé dama tɔ mɔgɔ da la ko ko bɛ la ne yɛrɛ jɛ la bila ye. Ça va? Ni hɛrɛ. O tɛ tugu la o. Maɲumako dan ne nin ye dɛ. Awɔ. Voilà, ne ba appel in tigɛ fɔlɔ. Mun de kɛra? Mun de kɛla? Hey. N lajɛ ka ɲɛ est-ce que i bɛ ne kalama? Mun de bɛ yen? Mun de kɛla? Hey, i jɔ bani. Ni min jɔ n b'a mɛnɛ i ɲɛkɔrɔ sisan han. Donc e tun bɛ ka musoya kan fɔ e ni Mariam e ka segin a kan n'i ye muso ye. Ni ne bɛ kuma i fɛ i b'i jɔyɔrɔ kelen de. I y'a mɛn wa? Ni ne bɛ kuma i fɛ i b'i jɔyɔrɔ kelen de. I tun bɛ ka musoya kan fɔ donc segin a kan. N'i ye muso ye n bɛ kuma na n'e de ye. N'i ma jɔyɔrɔ kelen n bɛ don i kɔnɔ i y'a mɛn wa? N kɔnɔ ta. Hey, i jɔ k'an kɔnɔ. E tun bɛ ka musoya kan fɔ donc e ka segin a kan bani. I k'i ka segin a kan. N'i ka segin a kan e ka segin a kan n bɛ don i kɔnɔ sisan da tiɲɛbagatɔ. E bɛ jɔ Mariam k'e bɛ musoya kan fɔ. Ne ba e tɛ n den nɔ a ma mara jamalenba de don. Ne tɛ n bolo bila e kama o la. E tɛ se k'i bolo don ne kan. E bɛ ka segin o musoya kan de la. Ne ba e ka sabali. Ne ba to san ka don nin kɔnɔ sa ta tiɲɛbagatɔ. Kɛlɛ foyi tɛ ne ni cɛ sabali. Kɛlɛ bɛ ne n'a cɛ dɛ donc a tun bɛ ka molobaliya kan fɔ ne ma. Ne bɛ kama o la ka sabali na ni ni muso tɛ i ta tɛ ne fɛ wa. Ne ba i jɔ sa k'a sabali sa e de la. donc a den tagatɔ filɛ n'a seere ni ko jugu y'a la. E ɲɛ wolo. E bɛ na ne sɔrɔ yan. bi ta i bɔra sama 7 cɛ n'i y'i sɔrɔ don o don n b'i don n ka jipu nin kɔrɔ don. Ne ba i ni cɛ han ta tiɲɛbagatɔ nin. Merde. Ah là. C'est pas possible. Muna ka tuguri san.
Non, mais il y a téléphone ma kono quoi. Amana ke amna bo nyonya la ni sina. Nala sono am ta ni fo kay. No, ita ro para mena. Ale chenye rebe darala kuma be. Alaje. Ijo ne kan don ski. Ndon da folo yana kana. Antle. Mira. Mira jolie. Oh, ça c'est la jolie Denis. Calme-moi. Mira côté nade. Famille ça. Era wado nega ko ma basiki folo. Menga ko bol la ça. Hein? Anga siki folo. Ça c'est joli. Ah mira. Ai mena ko jugu fanga ne fari faga. No fari kana faga ça. E waro yanko manugo. Wallahi. Yera buran fe kana ga papier sur li yera de gele. O bere bala. Ah, ubila munu be fo rendez-vous dima. Bo yera bolo be bubulo kuma ite klaula. Ika logement ko ni fenge no lu nyana bora. Ah, onye donya soro. Mena ko nge kana donya ne kerefe on. Ay oni yamanja. E oni yamanja. Ah, oni temera pharmacie kerefe la. Ah bon. E ni farala uga bâtiment kura do be no. Et 3 chambres salon d'hôtel. Oh, obiga mindi e luanse la. Ah oh. Yo dore sora. Oh, ugo kalula go watan fla. Sokono nyanga mala dusi ba gono. Bo be no ga ne mani boga do ye waro amona do kuma do la bolmo no go. Chaka usagon. Ni chekele to budi gwe. Chabiga to godi. E mogo mitu me yala karnu konna no me ali samboli mandu. Ko be na wo tiriro. Te mo ga ben bela jo ala tabola folo. Regarde. E para tutu ne kume fe kala nyini ndo kife. Komi e ka vie be chugo mina sisa. E ka vie bere yere menene do. Oche. Tuwa bujugo ni fe no ne bila. Ni ma ya sebe musufuru. Ah. Faut que muso civilisé le ndo. Effectivement. Ah. D'autres mene bolo. O ya dani. Ah. Ni ere aye nyana yekaba. Barabana. Kana negene. Wallahi teke nenge. Ne kon tungal la nyini kunyoyi. Igo nyini furumso yala. Gramet. Peri. Allah. Agora dori. Iski. Ece. Iski. Ngete. Hein? Agora dori. Gramet ya. Abiga tuga ja. Muy sorta. Allah kala tigete ya. Allo? Allah kala tigere. Merde. C'est une famille à deux flènes quoi wallahi. Ningrami. Ma minɛ wa ko ne ka taa ni minɛ ne kun bɛ ka taa ni minɛ ye an yɛrɛ wulila ala ma bɔ yɔrɔ jan boli an sɔgu kɛ rebɛriw n ta la bi an ka sira la k'an ka minɛ bɛɛ minɛ. Mais ko ne ye min f'i ɲɛna ko ne ma taga o la dɛ. Grand-mère combat wɛrɛ ma sɔrɔ n'o tɛ o. Petit non tɛ ye mago sa. Ne siranna parce que mission kana na échouer quoi campagne ko dama nɔfɛ quoi. Matériel dun. Maître e yɛrɛ ɲɛ bɛ la matériel ne yɛrɛ t'a dɔn matériel ta la fan o fan. I ka santé dun ça va quand même. A ka fisa i bɛ dugawu de kɛ koyi mɔgɔ dama min sala ko la dan hakɛya b'a la. Baden mɔgɔ baden ne sala ne yɛrɛ u y'an ka passement fɔlɔw kɛ bon dɔw yɛrɛ u hinɛla na fana ka passé di an mɔgɔ damadɔ ma an seginna. Madame ne e yɛrɛ sɔnni n'o ye ka ban mɔgɔ bɛ fɛn min sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ la o tɛ tabarikala ya. O barika da ya. E yɛrɛ b'a dɔn yan e dɔrɔn de bɛ yan nɔ ne balimajigiya la an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a ma ɲɛ ne ka furu bɛ kɛ o balimamuso jala o tɛ di mɔgɔ si ma ni e tɛ. M'o siri kɛrɛfɛ tɛ. Ni ne yɛrɛ kun kan k'e bila ka ko min kɛ ne y'o dɔn i yɛrɛ ma o ye si binna a tɔmɔminɛ kɔnɔ. Paratutu ni muso in ne yɛrɛ daga wuli terimuso de ye non a jogo ka ɲi a ka habillement ka ɲi non ni yɛrɛ a ye ɲɛna ye kaba dɔrɔn i bɛ fa. Bila ka suma tere ma ɲi dɛ i b'a dɔn ne ka tagali tɔ man jan baasi tɛ ni ala sɔnna ma comme n ka logement date kan ka ban sini kɛnɛ donc n bɛ taa décaissement na ni n bɛ segin inchallah n bɛ n'i voir yani n ka taa. Yan'a ka so bɛɛ ma
ne yɛrɛ bɛ fɛ bi bɛɛ i n'ale ka ɲɔgɔn ye. E ko cogo di? Telima i jɔ n k'a yɛrɛ wele. A dagabana den. Mun ne sɔnnen don e ka tɛmɛ hali n yɛrɛ kan? Ka sɔn ne ka tɛmɛ i yɛrɛ kan? Ala wala. O denni nangaraba minɛ falen don cogo min. Madame. Problème t'a la. Paratutu i jɔ sa i ka voix lamɛn fɔlɔ. Allo madame. Ah Sarden. Kan foyi tɛ yen. A tɛ cogo la. I b'a dɔn n tun ye affaire min f'i ɲɛna. N balimakɛ ka ko a nana wa filɛ n kɛrɛfɛ ni yan nɔ. Awɔ min n'i passe a ma a k'i voix lamɛn. Paratutu a voix lamɛn. Oui allo. Ala de kɛla Ala ta yɔrɔ ye. Ala ka lajarabi de don. Ne mɔlala ka segin parce que n'an bɛ baara ɲɔgɔn faut que ka baara kɛ ni kɔnɔ jɛlenya ye quoi. Non petit baara in kulo gɛlɛya tɛ taa n y'a f'i ye kana taa la sa n b'a dɔn de ne bɛ baara in kɔnɔ a mɛnna mais kɛnɛya de ka gɛlɛn quoi. Mais maître ni ne kun segila n'a ye fana mission bɛ échouer. Oui c'est vrai. Madame a ka fisa kɔni. Ouais a ka fisa. Madame dun. A bɔra n yɛrɛ bɔra n bɔra dugu kɔnɔ sisan ka na sɔrɔ a bɔlen don quoi. Baasi tɛ yan kɔni. N tɛ basi kɔni bɛ sa mais i lajɛ kɛ ko basi tɛ basi bɛ sa kabini ne tulo donna nin kibaruya la bilahi ma se ka lafiya yɛrɛ de et puis a pressentiment nana n na quoi kabini sen ta don min na fɔ an fɛrɛ ma sisan non ne dusukun ma lafiya quoi. A bɛ kɛ Ala an bɛ Ala de fo k'a barika da o. I sera famille na? Ma se. I ma se fɔlɔ wa? Ok y a pas de problème. I bɛ taa so n bɛ n ka docteur wele. Kana bɔ dɛ. N y'a faamu. N yɛrɛ tun bɛ na fitiri seli de la sisan donc ni selila sisan ni fitiri jiginna donc an b'i sɔrɔ yen quoi an bɛ application tɔ suivre quoi. I nɔ petit nin gɛlɛyara dɛ. N bɛ wuli fɔlɔ. Non il faut an b'a kɛ ten. non nin gɛlɛyara yɛrɛ de. I taa dɔɔnin n y'a faamu. ok i bɛ n ka foli fɔ madame ɲɛna. n'Ala sɔnna ni sera yen nɔ an bɛna kuma kɔ y'a mɛn. n y'a faamu. Merde, cɛ bana ka gɛlɛn mais n ka matériel bɛɛ taara cɛ. Business gawani ne atentata